dugutigi ne hakili la ne ma mɔgɔ bila k'e wele dɛ. ayi ne yɛrɛ ka laɲini ninnu se e ma mɔgɔ bila ka ne wele dɛ. d'accord n nan'i fo de k'i wale ɲuman dɔn i ye min kɛ nin diyara n ye dɛ awa fara n taara ka taa se ne ma k'a muso minɛlen ko fɔ n ye n y'a fa in ka kana f'i ye ko ne ko ko i k'a bila muso seginna ka taa n fo k'a bilara i ni ce i ni baraji kumanda nin diyara n ye dɛ. e yɛrɛ bolo ne y'a bila i de kama ne m'a bila i kama o fara nana k'a muso bɔ wari sara bari n ko sariya y'a ɲangi an ma ni min fɔra a ye o sara n y'a bila ka taa o de kama ja ne bɛ k'a ɲini yɔrɔ jan biyakɛla ɲinina sinara bɛ biyakɛla kan o bɛ ye yan e yɛrɛ min kan ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw bali nin ko la dugu kɔnɔ ja e yɛrɛ bɛ k'o kolokolo ko laada k'o t'a bolo. ayi mana ne nana ka n'a ɲɛ f'i ye de k'a fɔ ko ni furumuso kɔni nana furu yɔrɔ denko gɛlɛyara a ma u bɛ taa an ka dɔnnikɛlaw fɛ yen olu de bɛ nin saraka sugu f'u ye k'a fɔ k'u k'o kɛ walasa k'u bɛ se ka den sɔrɔ cogo min na wa a ka ca ala fɛ n'a kɛra dɔrɔn u bɛ den sɔrɔ o la sa ne m'a dɔn k'a fɔ ko nin ye gasi ye ko nin ye basi ye n b'a ɲini fɛ i ka yafa an ma ala kama ala kɛra kama i bɔkolo kosɔn i ka yafa an ma i ka nin ban ne kɔni b'i deli. wa aw ka nin taabolo nin tɛ taabolo ɲuman ye aw bɛ nin bila bari nin bɛ sariya sɔsɔ aw ka laada de ye ka sagadenninw minɛ k'o bila aw kɛrɛ la ka badenninw minɛ ko olu minɛ aw bolo ka yala dugu kɔnɔ ni ka baganw ta ko olu nɔrɔ la ka yala dugu kɔnɔna la n'a tɛmɛna nin kan aw tɛna sini baganw ye dilan kan. ayi an to kɛra mɔnkumanda e ka sabali sa i bolo da i dusu la sabali mɔnkumanda sabali i bolo da i dusu la a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ kɛ e ka sabali i bolo da i dusu la. nka nin ye adamadenya de ye sariya b'a ɲangi bi ta tɛmɛlen kɔ n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ minɛ nin na yan n bɛ taa tugu o la. i bɛ yafa ma kumanda a ma dabɔ o kama i bɛ yafa ma ne bɛ deli e ka yafa awɔ a kɛ to i bɛ se ka taa. ala k'a yɛrɛ fɔ n kɔ. i bɛ yan i tɛ yan hɛrɛ bɛ yan. Fara ne yɛrɛ mago tun b'e la. n dɔgɔ Kurunko o ka di. awɔ a ka di. n b'i lamɛn. baasi tɛ n kɔrɔ komi balimaya la n'i ye min kɛ i b'o de ɲɛfɔ waati tɛmɛnen na ne ser'i ma yan n ko i k'an dɛmɛ ka muso furu ka di yan i ma sɔn i ko ne ma ne tɛ ka baara wɛrɛ si kɛ fo donsoya ko ne tɛ ka fɛn sɔrɔ o la tiɲɛ don ne tun tɛ ka fɛn sɔrɔ a la ko ne tɛ poro ɲɛ n tɛ poropara poro ɲɛ min m'a poro k'a di ne ma ko o yɛrɛ bɛ tila ne la k'e yɛrɛ t'a dɔn ni e nana muso ɲini ka di ne ma yala ne na se o kɔrɔ wa o la n fana ye n jija n ye muso furu n nana n'a ye a bɛ so kɔnɔ yan n kɔrɔ nin tɛ yɛlɛ koyi koyi. n dɔgɔ Kurunko e ni ala cɛ e bɛ se ka muso furu cogo di mun de b'e bolo. n kɔrɔ nin tun y'a furu dɛ. nka hali n'a sɔrɔ e ye muso furu ka na an k'o kɛ tiɲɛ ye sa
e bolo ko muso bɛ furu ten cogo de la e bɛ wuli e kile e bɛ taa e bɛ taa k'e nana ni muso dɔ ye k'e y'o furu e t'a dɔn k'a fɔ ko muso ko tɛ kɛ ten an fɛ yan e t'o kalama wa ne min balimakɛ ne b'a kalama wa an balimamuso fanta bɛ y'a ɲɛfɔ ye wa mɔgɔ si tɛ e ka furuko kalama e t'a dɔn k'a fɔ ko ni furuko bɛ ɲɛnabɔ a tɛ se ka da furu ɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛla dɔrɔn ma faw da bɛ don a la baw da bɛ don a la balimaw da bɛ don a la musoko kuma mana wuli o ye duw ni duw kunkan ko kuma de ye fo ka taa se kabilaw ma nka ni e y'i pan o bɛɛ kunna k'a k'i yɛrɛ ta ye an b'o ko to ten cogo la sakɛ o muso in yɛrɛ a bɛ min ayi a kɔni bɛ so kɔnɔ yan o so kɔnɔ yan awɔ Najɛ na i burankɛ fo n burankɛ ni ce n b'a ye ni ce k'e tɔgɔ Najɛ Najɛ a ko k'a ye furu tiɲɛ don wa awɔ ne cɛ don e bɛ bɔ dugu jumɛn na e fa tɔgɔ Nkɔrɔ i ba tɔgɔ Nkɔrɔ ni dunan nana n'i b'a fɔ i b'a fɔ somɔgɔw bɛ di o ye foli bannen Najɛ taa so kɔnɔ i k'i lafiɲɛ Nkɔrɔ a sɛgɛnnen don a to a k'a lafiɲɛ n tɔgɔ tɛ baasi ye nka n tɔgɔ ne ma fɛn min faamu nin ko la e b'a fɛ ka mun fɔ yan sisan kɔɲɔmuso kɔni mana na du kɔnɔ a n'a ka minɛnw don e ka muso a ka kɔɲɔminɛn bɛ min Nkɔrɔ a ka ɲi tan n'a kun ye minɛnko de ye o kɔni bɛna kɔfɛ ne tun ye wele min na o de ye nin ne bɛ wuli dɔgɔ kurungɔni ko ten an ka ten nin cogo la nka nin ko jalen tɛ danbe so dugutigiw muɲu so dugutigiw sabali so dugutigiw n y'a wele n fɛ yan bi baasi tɛ n'i y'a ye ne y'aw wele bi n'a ma jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka wuli fɛn min bɛ ne fɛ dugu kɔnɔ yan bi aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama a kɛlen bɛ k'an tɔɔrɔ dɛ kumandanko in de don kumandan ta sera hali dugu naloma n'a fatɔw bɛɛ lajɛlen ma n'a ma fɛɛrɛ tigɛ kumandanko in na a bɔra ne dɔnyɔrɔ la dɛ a selen anw fɛ yan min fɔ i m'o dɔn wa ayi ko maa kelen kelen bɛɛ ka na ni sɛfanden tan ye ne ko n k'o tuma ko ni sɛ tɛ maa min bolo o tigi nafan da dɛ a ye n tɛ yɛlɛ ko ye dɛ kumandan in ka mara bɛ se dugu fɛn fɛn ma a duguden bɛɛ tɔɔrɔlen don danaya de y'a kɛ ni u ye anw ka dugutigiw ye n'an ma wuli k'an jɔ dugudenw bɛ tigɛ an na han hali denmisɛnninw ka fɛrɛla tulonkɛ kumandan in ko k'a bɛɛ lajɛlen dabila ko denmisɛnninw tulonkɛ k'a bɛ k'ale tɔɔrɔ a siso kɔnɔ n ko ayiwa kumandan ka nali na anw ye fɔli min kɛ a ye k'a bisimila ne nin ka kankɔrɔsigiw n k'a y'a laminɛ ka anw wele jama ɲinɛ k'an ka jɔndɔn kɛ jɔndɔn a tun b'a fa ayi a tɛ kɛ ten ayi a tɛmɛn'o kan n bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna bɛnkan de b'an ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔkuluw jɛlen de bɛ bi fɔ ni fɛn min ye e sɔrɔ o ye nin sɔrɔ ni fɛn min ye nin sɔrɔ o ye nin sɔrɔ o kumana e min y'an bɛɛ lajɛlen kɔrɔ ye ayiwa fɛn fɔ an bɛ min faamu dɛ a y'a ka kow da nin kan n y'a minɛ n'an bɛnbakɛw tɔgɔ ye u b'a mɛn k'a minɛ ni an faw cogoya ye k'a minɛ n'an mɔkɛw cogoya ye olu de ye ko ninnu di anw ma ko an kana ɲɔgɔn janfa an kana ɲɔgɔn nabila an kana bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔrɔ ko an k'an ka furuw kɛ ka danbe lakile ko an kana ɲɔgɔn suɲɛ an kana kalon tigɛ ɲɔgɔn ye an kana namara kɛ ɲɔgɔn na o la sa ne bɛ fɛn min fɔ aw ɲɛnɛ kɔnɔkulu lajɛlen de bɛ bi fɔ kuma an bɛ kuma wuli o kan awɔ n'i y'a ko selen nin bɛɛ ma